енергетики і комунальники в багатьох регіонах продовжують. Рisi jamana ka jatige walekɛlaw b'a ɲini ka Ukraine ka fanga kuran sɔrɔ yɔrɔw tiɲɛ. Bi bingani kɛra jamana marabolo caman na Ukraine jamanatigi kɔrɔsigi Kirilo Timoshenko y'o fɔ fiɲɛ sara fɛ n'o ye Telegram ye. Bɔnda sanfɛla fila tiɲɛna, mɔgɔ 3 sara, mɔgɔ 6 wɛrɛ joginna. Kiev mara ɲɛmɔgɔ y'o fɔ Telegram kan k'a sɔrɔ a ma kunnafoni wɛrɛ di. Kiev dugutigi n'o ye Vitali Klitschko ye y'a jira a t'a fan fɛ ko siratigɛbaw dɔ de tɔɔrɔ la k'a jira ko jiko u jɔnlen don Kiev bɛɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ lafiɲɛbɔw ye. Mara ɲɛma Oleski Kuleba y'a a jira a la ko mara bɛɛ yelen tɛ. Ukraine jamana ka kɛnyɛrɛ tɔnba DTEC y'a jira Telegram kan ko kurantigɛ ko kɔrɔtɛlen kɛra Kiev jamana la walasa k'a ɲini ka a ko sabati joona. Lviv dugu la Ukraine tilebiyan fan fɛ Irisi jamana ka gɛlɛden n'o ye misil 2 ye kuran sɛnɛ yɔrɔ dɔw gosi min kɛra sababu ye ka kuran tigɛ sigida 2 la ka kɛɲɛ ni mara ɲɛmɔgɔ Maxim Kozitski ka fɔta ye. O Risi jamana ka sanfɛ muguci 2 kɔlɔlɔ tilenlen wɛrɛw n'o ye Moldova ye n'o ye fanga gɛlɛyalabaw ye ka ban minnu sababu bɔra Ukraine jamana na. O kɛra arabadon kuran tiɲɛniba ye Risi ka mugu lagosili kɔfɛ. Fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Andrei Spunu ka fɔ la.